bi ambe arabaduna fevrier kalo kile 12 an balimaw aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaraya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don fevrier kalo kile 11 mali silamɛw olu kɔni ka tɔnban bɛ yen nɔ n'an ko ma ko haut conseil islamique ni o kɔni ɲɛmɔgɔ ye Cherif Ousmane Madani Haidara olu kɔni wulila kunun ka se mali premier ministre ma ni o ye Bubu Sise ka bonya masegin kɛ a ye kibaraya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko haut conseil islamique ale kɔni ye jamadalajɛba min kɔni kɛ Mopti ni o kɔni kɛla janvier kalo kile 16 ka taa bila a kile 18 na bɛn ale ni keleya kɔni hukumu kɔnɔna la ko premier ministre kɔni ye bonyaba kɛ u ye ni jamadalajɛ in kɔni kɔnɔna la o sababu la o conseil jama olu kɔni wulila ka se premier ministre ma ni ka bonyamasegin kɔni k'a ye ka da kan a ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma ni baara in kɔni ɲali hukumu kɔnɔna la premier ministre ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛn ni keleya kɔni hukumu kɔnɔna la ko ale kɔni tɛna sɛgɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni dɛmɛli la ko wa ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a ɲini u fɛ ko hali bi o conseil islamique mɔgɔw ko u ka dɔ fara cɛsiri kan walasa cogoya min na bɛn ale ni keleya kɔni bɛ se ka sabati mali kɔnɔ cogoya min na kibaru wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don hali bi février kalo kile 11 kibaru dɔw kɔni sera ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko Adama Sangare ni ale kɔni ye Bamakɔ maire bɛ ye an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ni ale kɔni minɛlen don fangatigilamɔgɔw kɔni bolo kaso la ko o kɔni bɛna labila o kɔni kibaruya ninnu kɔni sela an ma o kɔfɛ kibaruya wɛrɛw kɔni tilala ka sa an ma tuguni minnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka labilali in kɔni ko a ma bɔ ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Adama Sangare ko ale kɔni ni a lafasabagaw ko olu le kɔni kun ye a ɲini k'a fɔ ko a bɛ se ka bɔ kaso la cogoya min na n'an k'o ma ko liberté provisoire ko o sɛbɛnw kɔni bɛɛ kɔni kun kɛlen don ko ga ko kɔfɛ a taara se kiribulon tigilamɔgɔ dɔw kɔni fɛnɛ ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni hakilina in kɔni tɛ se ka sabati o de la an bɛ wagati min na i ko sisan Adama Sangare ale kɔni bɛ kaso la hali bi kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye mali polisiw olu kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko février kalo tile 14 tile 21 ale ni tile 28 ko olu kɔni bɛna dagali dɔ kɔni kɛ u yɛrɛ kɔni ka minisiriso da la ni o ye minisiriso ye mun kɔni ka baara ɲɛsilen don adamadenw olu kɔni n'u bolofɛnw kɔni lakɔlɔsili ma ni kibaruya ninnu kɔni sera ma kunun tarata don février kalo tile 11 polisiw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu dɔw kɔni fɛ polisi ninnu kɔni ka fɔla ko olu kɔni ka ni dagali in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko sabula ko hakɛya dɔw kɔni de bɛ olu ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni cɛ ko o dɛsɛlen don ka sabati o hakɛ ninnu kɔni dɔ ye kabini san 2000 ale ni 12 kɔnɔna la polisi minnu kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni gɛnna ka bɔ polisiya la ko olu kɔni ka segin ka don tuguni polisiya la ale ni fɛnɛ polisiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ baara kɔnɔna la ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la n'an ko olu ma ko unité spéciale ko sara kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni kan ka di olu ma ko ga ko o sara ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ka di ko sabula o jɛkulu ninnu kɔni olu kɔni fɛnɛ ka kasara barika kɔni bɛ se ka bonya ni tɔw ta ye ale ni fɛnɛ polisiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ko mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 19 kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko kalankɛ sɛbɛn kɔni bɛ olu bolo n'an ko olu ma ko diplôme ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u jija ka olu kɔni fɛnɛ bila u ka hakɛ kɔnɔna la ale ni fɛnɛ san 2000 ale ni 12 kɔnɔna la ka na bila an bɛ don min na i ko sisan ko polisi minnu kɔni fɛnɛ sara k'u to lakana baaraw kɔni na ko hakɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni fɛnɛ ka di o polisi ninnu kɔni fɛnɛ somɔgɔw ma ninnu kɔni ne ye damadama ye polisiw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni ka laɲiniw na kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye mali école karamɔgɔ olu kɔni y'a laɲini tuguni ko u kɔni bɛna u ka bɔliko filanan kɔni fɛnɛ kɛ sini alamisa don février kalo tile 13 kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko école karamɔgɔ ko u kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko u kɔni bɛ nin tagama in kɔni kɛ mali fantan naani kɔni fɛnɛ bɛɛ fɛ walasa cogoya min na k'u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ olu kɔni bɛ lahalaya min kɔni kɔnɔna la olu kɔni ka laɲini mun ye ni o ye article 39 ye ni o kɔni ye hakɛ ye olu kɔni ni mun ka kan ko jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni ka olu ka hakɛ di u ma hakilila jiginna école karamɔgɔw olu kɔni tun bɛ tile 14 baarabila dɔ kɔni na o tile 14 baarabila in kɔni bannen sisan nɔ u kɔni bɛna tagama dɔ kɔni fɛnɛ kɛ tuguni an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ